Mixwell nɔnɔw la dankɔrɔba. Ayi, Mali bɛɛ bi Zarafa ni ma nɔ ka dufɛn belebele ye Mixwell nɔnɔ in ye dɛ. Bi an bɛna cɔkɔnji de dilan ni Mixwell ye, nka an t'a ko caya dɛ. An dan ye k'an ka cɔkɔn ɲigin tile kelen bɔɲango. O kɔfɛ, an bɛ sɔrɔ ka na an ka cɔkɔn sini dabɔ sa. An ka cɔkɔn sintɔ, an bɛ koko k'a la. Bi ta in na, ne ma n yɛrɛ bila tamaro ko la koyi. Kuma dɔ la, tamaro negeba t'i la k'a kɛ ko la o. Ne nin ma nɔ, an dan ye sisan, a sinen ɲuman, an b'a sɛnsɛn. A sɛnsɛnnen ɲuman, an bɛ sɔrɔ ka na an ka Mixwell da farasa ka kɛ a la. I bɛ Mixwell ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An bɛ nɔnɔ dorodoro k'a la. Hali n'a danna Mixwell ma, o yɛrɛ b'a bɔ koyi. An bɛ sucre vanille fana k'a la. I bɛ sucre vanille ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma, ka sɔrɔ ka na kɔgɔ dɔɔni furufuru a la. Kɔgɔ de fana ka di ale la sa ni nin ma nɔ. N'a y'i ja ko fɛn wɛrɛw ka di i ye, i bɛ se k'olu k'a la dɛ, nka ne ma n yɛrɛ bila ko caman na bi. Bi ta in na, n ye sukaro dɔɔni fana k'a la, nka a k'a dɔn k'a fɔ ko sukaro dɔ bɛ Mixwell yɛrɛ la koyi. Wa cɔkɔn yɛrɛ ka timi, an y'a sukaro ko dan hakɛ la. Aw bisimila.